Elon Musk bɛɛ b'a dɔn États-Unis cakɛda min sigira sen kan sankolo baaraw kama n'u ko SpaceX ani usine min fana bɛ mobili kuralamaw dilan n'a tɔgɔ Tesla o ɲɛmɔgɔba dɔn. A ye baaraw damina foroba cakɛda soroko baara kɛcogo ɲuman na n'u ko département de l'efficacité gouvernementale fo cogo wɛrɛ la Dutch. An bɛna marabagajɛkulu dɔɔni bɔ aw kan ka sɔrɔ yiriwa. Jamana foroba cakɛda soroko baara kɛcogo ɲuman n'o ye Dutch ye bena dolari wari miliyari 2 bɔ États-Unis foroba musakaw la ani ka dɔ bɔ foroba baarakɛlaw la fo sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn ma. O kɔrɔ cakɛda in ka baara taabolo bena mɔgɔw kabakoya waati nataw la. Elon Musk i n'a fɔ Donald Trump a jirala ko jamana mara kɛcogo dɔnniya t'a la nka a ka baarada minnu bɛ komi SpaceX ani Tesla u ka sɔrɔ yiriwara kosɛbɛ. Coronavirus waati la Elon Musk a ka baarada min tɔgɔ Tesla a y'a bɔ Californie ka taa bila Texas bawo ko jamana sariyaw musakaw da ka gɛlɛn kojugu Californie. Elon n'a ɲɛmadankan foroba cakɛda soroko baara kɛcogo ɲuman na n'u ko Dutch n'o ye nafolotigiba min tɔgɔ Vivek Ramaswamy u b'a fɛ ka yiriwali sabati ka dɔ bɔ sariyaw dɔ la maraw kɔnɔ sɔrɔ yiriwali siratigɛ la. Dutch b'a fɛ fana ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la wa k'o tɛ se ka kɛ ni dɔ ma bɔ cakɛdaw dɔ la États-Unis jamana kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ k'u to u ka sow kɔnɔ n'u ko télétravail ko dɔ bɛna bɔ o fana la walasa mɔgɔw kana baara kɛ bureau kɔnɔ. Steve Lenkar ye baarakɛlaw ka lafasalitɔ mɔgɔ dɔ ye. It's going to be a hard learning curve for him to understand that. A ka gɛlɛn ka lafaamuya ko jamana kuntigi tɛ masakɛ ye wa a bɛna gɛlɛyaw sɔrɔ sariya sunba fɛ bawo u b'a fɛ ka sariya de kɛlɛ o kɔrɔ u bɛna sariya bolo n fana ka sariyaw kɛlɛ. Musk ni Ramaswamy nin dɔgɔkun in na u taara wasabulon kɔnɔ wasadenw caman sɔnna soroko cakɛda baarakɛcogo ɲuman ka laɲiniw ma n'o bɛ tali kɛ ka dɔ bɔ foroba cakɛdaw la nka a bɛ komi u tɛna sɔn fana caman boli la bawo u bɛ siran a kana dadigi kɛ jamanadenw na. Mɔgɔw dɔw b'a dɔn Elon Musk ni Ramaswamy ye jamana kuntigi sugandilen Donald Trump masurunya mɔgɔw de ye. Musk n'a bamuso ani Donald Trump u y'u ka laadaseli dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ wele Fête d'Action de Grâce yɔrɔ min tɔgɔ Mar-a-Lago n'o ye tariw kɛnɛba dɔ ye États-Unis. K'a sɔrɔ o waati kelen in na Ramaswamy kɔni y'a bila a ka bɔlɔlɔsira Instagram fɛ fɛɛrɛw minnu b'a to dɔ bɛ se ka bɔ jamana musakaw la cogo min na. Ne t'a dɔn n'a bɛ Elon dɔn nka a tɛna ni lamu ye a bɛna ni fɛɛrɛw kɔni ye min b'a to sɔrɔ bɛ yiriwa. Dutch ye soroko cakɛda kura ye États-Unis n'a sigira sen kan ladiliw ni kɔlɔsiliw kama soroko kan Trump ka mara kɔnɔ n'a yamaruyara sariya bulon fɛ walasa ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la nɔgɔya kana jamana kɔnɔ. Sisan ŋaniyaw bɛ ta Dutch de fɛ jamana soroko yiriwali hukumu kɔnɔ.